Ayiwa an lamɛnni jamaw foli ni tanu bɛ aw ye k'aw to fɔ sigiyɔrɔ la Mali kunnafoni point ale jabarani kan bi émission dankɔrɔba kɛnɛ an y'o de fɔ ɲɛna an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an bɛ aw de kama dankɔrɔba ko dama dankɔrɔbaw k'olu ɲini ka olu présenter aw la k'u ka kow fɔ aw ɲɛna aw bɛ se ka u ye cogoya min na k'u ka kow dɔn cogoya min na donc dankɔrɔba dɔ b'an bolo yan nɔ ne kɔni tɛna a fɔ dɛ a yɛrɛ b'a yɛrɛ fɔ ɲɛna mɛ dan o ka ɲi mɛ tigi da n balimamuso i ni sɔgɔma nse ni sɔgɔma i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an filɛli jamaw ya d'accord n y'a mɛn problème foyi t'a la sani n k'an yɛrɛ fo n b'an filɛlibaga bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ k'an lajɛ kɔfɛ minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ n ka foli b'a bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ ni sɔgɔma u ni tile u ni wula u ni su ne de ye Jɛnɛba Defuru Siribe ka bɔ Kɛnɛdugu n ye wasolonka ye mais n bɛ mun dɔn Sikaso la n t'o dɔn wasolon na awɔ bon Awa Jara o de wolola ne la Sulemani Siribe o wolola ne la Bɛnba Siribe wolola n na Dramani Siribe wolola n na Filatɛnɛ Jara wolola ne la Fantaya Jara wolola n na Cɛmɔgɔ Jara wolola n na Maru Jatigi Jara wolola n na bon ni n ko n b'a bɛɛ fɔ an bɛ client tiɲɛna Mari Jara fɛnɛ wolola n na tiɲɛna ni k'i b'a bɛɛ fɔ an bɛ client na ok Jɛnɛba nin ye ko bannen o Jɛnɛba ye ne ye Jɛnɛba ye Jɛnɛba fila ni Jɛnɛba numu ne denmuso de bi baro la bi dɛ ne ni denmuso an ka taa Jɛnɛba ok baasi t'a la n bɛ se k'a dɔn i yɛrɛ nana misiki kɔnɔ cogoya min na bon o tɛ baasi ye ne nana misiki kɔnɔ cogoya min na kabini ne ka dɔgɔ misiki ka di ne ye bon kabini ne bɛ écoledenya la ne tun bɛ degun an ka kɛrɛkɛra ye an ka directeur tun b'an ta ka na Bamakɔ yan an bɛna Carrefour des Jeunes na an bɛna catiri ni fɛnw kɛ ka na fɛn bon n ma don misiki kɔnɔ joona mais o ka b'o wagati n b'a la denmisɛnninya kɔnɔna na mais n ka se ka fɛn yɛrɛ o kɛra sisan ye o tɛ tɛmɛ sanji 6 ɲɔgɔn kan mais n bɛ kalandenya la Bawu Tunkara ani Ginbala Tunkara kɔ ani Lagare Isafo yan fo Kɛnɛdugu parce que ne ni Bawu ninnu ka genre tɛ kelen bɛɛ b'o dɔn bon bamanan dɔnkili tagabolo la bon kɛ fama de micro di ne ma Kɛnɛdugu kɔnɔ n'o ye b'a fɔ ma ko Lagare Isa Koyita ale bɛ Kɛnɛdugu fisiri waleya man di walayi ok ne y'a faamuya sisan donna dɔnkili kabini denmisɛnnin ma aw tun bɛna catiri bɔ la donc o waati e tun bɛ catiri bɔlaw fɛnɛ tun bɛ yen i hakili b'o denmisɛnnin dɔnkili ninnu dɔ la k'o dɔ fɔ an ɲɛna awɔ hakili bɛ dɔ la i bɛ se ka dɔ da falala do bi ma bɛ k'i falala do ma ye falala do bi ma bɛ k'i falala do ma ye Gelekini min bolo o ye falala don fɛn jamana gelekini min bolo o ye falala don ma tiɲɛna nin ye hinɛtɔ dɔnkili ye ok Jɛnɛba i ka dɔnkilida kɔnɔna na est-ce que i ye album bɔ bon n ka dɔnkilida kɔnɔna na ma album bɔ mais son dɔ bɛ n bolo ok Jɛnɛba dɔnkilida in kɔnɔna na dɔnkilida kɔfɛ est-ce que i bɛ ko wɛrɛ kɛ min ni dɔnkilida fana tɛ kelen bon ne tɛ fɛn wɛrɛ kɛ ne bɛ dɔnkili dɔrɔn de da ne bɛ dɔnkili dɔrɔn de da awɔ n bɛ dɔnkili dɔrɔn de da ok mais dɔnkilida kɔnɔna na i ye gɛlɛya bɛ dɔnkili gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la i ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ a kɔnɔna na bon dɔnkilida kɔnɔna na a ma nɔgɔ komi a ka nɔgɔ cogoya min na parce que i mana kɛ cogo cogo i bɛ gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ i mana kɛ cogo cogo fɛnɛ don dɔ la fɛnɛ nɔgɔya fɛnɛ bɛ na bon ne ye gɛlɛya minnu sɔrɔ a kɔnɔna na o yɛrɛ kɛra kɔsani na i dɔɔni parce que dɔw bɛ ma dɔn adamadenya ma nɔgɔ bi kuma ma ne karamɔgɔ ye Bawu Tunkara ani Ginbala Tunkara ani Lagare Isa Kɛnɛdugu olu de ye micro di ne ma ne yɛrɛ bɛ bɔ top la Bawu ni Ginbala de kɔ
me b'u ka clip fo k'u to fu sigiyɔrɔ la me b'u ka clip la bon ka micro di ne ma kɛnɛ dugu Lagare Isa de y'a kɛ bon ne nana Sudaɲari yan nɔ karamɔgɔ wɛrɛ bɛ yen mais a bɛ ka n tɔɔrɔ kojugu ni m'a fɔ a ma nɔgɔ quoi adamadenya ma nɔgɔ n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ jigiyɔrɔ la a ye micro minɛ don a ye n dɔgɔya a ye n critiquer n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ jigiyɔrɔ la a bɛ n kɔrɔmatigɛ a b'i yɛrɛ kɛ muso ye ka sɔrɔ alors que cɛbakɔrɔ de don ne t'o fɛ adamadenya la awɔ tiɲɛna Jɛnɛba o ma nɔgɔn dɛ kuma Ala ka nɔgɔya kɛ hali bi amina yarabi Ala k'i n'u bɛɛ lajɛlen kan bɛn amina yarabi mais Jɛnɛba e ye dɔnkilida daminɛ kabi denmisɛnnin ma e ye artiste jumɛn de ye k'o kanu ka to k'o ka dɔnkilida k'i bɛ fɛ min fɛ ka kɛ nin tigi de ye dɔnkilida la bon ne denmisɛnninama kuma saba kun ka di ne ye o y'a sɔrɔ n ka dɔgɔ kuma ka dɔnkili kun bɛ yan a ka Bamakɔ Kalukulu yɛrɛ Jelibaji la o dɔnkili kun ka di ne ye kojugu denmisɛnninya kɔnɔna na bon ne nana baw nana bɔ baw Tunkara yɛrɛ de kanu a ka tagabolo la a n'a ka comportement a n'a ka majigi baw diyara ne ye a kɛ wagati ye o y'a sɔrɔ a bɛ ka papa chéri da bon n nana tugu baw kɔ ten tɔ ni baw ye mun kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ san 15 bɔ an bɛ ɲɔgɔn kɔ bi basi foyi tɛ ne ni baw cɛ adamadenya kɔ bonya kɔ karama kɔ baw ma ne tile kelen ma ne buruja Gimbala tile kelen ma ne buruja bon ne b'a olu de dɔn artiste yɛrɛ olu b'u yɛrɛ bonya u b'u yɛrɛ dɔn u b'u yɛrɛ danbe dɔn fɛnɛ u b'u bɔkolo dɔn e ko kuma ka dɔnkili min ka di ye i bɛ se ka a dɔɔni da an kan mɛn Bamakɔ Kalukulu yɛlɛla Jelibaji la a bɛ ni Ala cɛ jinɛ ɲɔgɔn tɛ a ɲɔgɔnnalu cɛla ɔrɔɲɛwalela jinɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnnalu cɛla danaya walela jinɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnnalu cɛla o jara ne kojugu a ka kun ka da o mɛnela kasi yɛrɛ de walayi mais e yɛrɛ ye dɔnkilida daminɛ e bɛ dɔnkili genre jumɛn yɛrɛ de da bon ne bɛ wasolon dɔnkili da ne bɛ bamanan dɔnkili da mais n tɛ jeli dɔnkili da wasolon dɔnkili da i bɛ bamanan dɔnkili da Jɛnɛba e filɛ ne bɛ sɛgɛn yɛrɛ wa i bɛ wasolon dɔnkili dɔɔni da i bɛ bamanan dɔnkili dɔɔni da i bɛ se ka wasolon dɔnkili dɔɔni da an lamɛnjɛbaw ye a kana kɛ fila dɔnkili ye dɔrɔn mɔgɔyala ko fɛni dɔ bɛ mɔgɔyala Jɛnɛba siranna mɔgɔyala fɛni dɔ bɛ mɔgɔyala Jɛnɛba siranna mɔgɔyala balimayaw farali Jɛnɛba siranna mɔgɔyala siniyaw farali Jɛnɛba siranna i m'o kasi ka mɛn fantan fɔlɔw kasi ka mɛn kulu m'o siran i m'o kasi ka mɛn bantani fɔlɔw kasi ka mɛn kulu m'o siran i m'o kasi ka mɛn denwolobaliw kasi ka mɛn kulu m'o siran dolukunbɛ fana y'a kɛ o si tɛ siran ni jogo ye dolukunbɛ fana y'a kɛ dolukunbɛ dolo b'a min dolukunbɛ dologu ta o si tɛ Jɛnɛba jogo ye mɔgɔyala ko fɛni dɔ bɛ mayala siran ni siranna nin jara ni tɛ fila dɔnkili ye o ye ne ka sɔn dɔ ye mais ma clip kɛ fɔlɔ o jara yɛrɛ de mais Jɛnɛba dɔnkilida kɔnɔna na e nafa jumɛn sɔrɔ dɔnkilida kɔnɔna i bɛ se k'o dɔ fɔ an ɲɛna bon dɔnkilida kɔnɔna na bon n tɛ se ka fɔ n ye nafa sɔrɔ komi n bɛ se ka fɔ n ye nafa sɔrɔ cogo min na bon n bɛ n jatigiw fo yɔrɔ la k'u barikada n bɛ Umaru Gala fo yan fo Kɛnɛdugu u b'a fɔ a ma ko Baron ale de bɛ ne kabini ne n'a ye ɲɔgɔn dɔn fo bi ne ma wari don bazin na Umaru Gala de bɛ bazin bila dɔrɔn ka na di ne ma a bɛ n lajɛ a bɛ fɛn bɛɛ kɛ yen walahi n ka foli b'a ye fo yan gɛlɛya fana bɛ se ka kɛ kuma dɔw la wagati dɔw ma nɔgɔ wagati dɔw ka nɔgɔ fɛnɛ kow ka ca a bɛɛ tɛ se ka fɔ Jɛnɛba dɔnkilida yɛrɛ kɔnɔna na
ini artiste ɲɔgɔn cɛ komi i yɛrɛ bɔra ka dɔ fɔ ko n'aw taara dɔnkiliyɔrɔ la o bi fɛngɛkɛyɔrɔ la fɔlikɛyɔrɔ la a bi to k'i kɔrɔmaw tigɛ ale kɔfɛ i ni mɔgɔ wɛrɛ bi kɛlɛ bi ni mɔgɔ wɛrɛ cɛ wa wallahi kɛlɛ tɛ ni mɔgɔ wɛrɛ cɛ Jɛnɛba ka ko man ca o wallahi bilahi ka ko man ca wallahi Jɛnɛba tɔgɔ an ka ko man ca an ka ko man ca dɛ ala wala ne bɛɛ de ka di fo ni bagara ne ma ka ne ala bolo ka ɲɛ kira bolo ka baga ma o ye Jɛnɛba tɔgɔ sɔn ye dɛ i Jɛnɛba tɔgɔ filɛ an dusu ka bon dɛ an tɛ jɔnmaya fɛ o ye tiɲɛ an t'o fɛ dɛ mais ni bagara ma fɛnɛ a ma nɔgɔ ne tɛ kɛlɛ ma ye dɛ nafa tɛ kɛlɛ la ni nimisa tɛ Jɛnɛba dɔnkilida kɔnɔna na fɛn jumɛn yɛrɛ de man di e Jɛnɛba ye dɔnkilida kɔnɔna na ne bɔra k'o de fɔ fɛn man di ka ne to n dama na ka ne bonya ka n to n sugu la ma si ma kana se ma wallahi bilahi ne t'o fɛ adamadenya la ne bɛ mɔgɔ bonya fo merde mais ka se ma ka baga ma ka ɲɛ ala bolo ka ɲɛ kira bolo ka baga ma vraiment o man ne ye wallahi bilahi ya mais n tɛ se mɔgɔ fɛnɛ ma n tɛ se mɔgɔ ma ok Jɛnɛba an bɛna sisan i bɛ bamanan dɔnkili dɔɔni da an ye an k'o lamɛn an n'an filɛli jama an ka kɔrɔsi an yɛrɛ la nafolo de b'an filila an yɛrɛ ma an kamanagan ko an wari man ɲi an ka kɔrɔsi an yɛrɛ la nafolo de b'an filila an yɛrɛ ma an kamanagan ko an wari man ɲi wari de bɛ balimayaw fara ale de bɛ siniyaw fara wari de bɛ teriyaw fara ale de bɛ kabilabaw ci ale de bɛ mɔgɔyaw tiɲɛ ni wari t'i bolo foyi man di la an kamanagan ko wari man ɲi wari man ɲi wari man ɲi ala wari man ɲi dɛ o ye n ka dɔnkili dɔ fɛnɛ ye wari man ɲi dɛ ni wari t'i bolo foyi tɛ diya i la tiɲɛna ni wari t'i bolo sigida la a ma nɔgɔ dɛ ni wari t'i bolo kabila kɔrɔ i tɛ jate dɛ i tɛ jate fiyewu ok Jɛnɛba dɔnkilida kɔnɔna na fana komi i ko minnu man di ye i y'olu fɔ fɛn jumɛn de ka di e Jɛnɛba yɛrɛ ye dɔnkilida kɔnɔna na dɔnkilida kɔnɔna fɛn min ka di ne ye dɔnkilida kɔnɔna na o ye bonya ni majigi n ka majigi n kɔrɔw ye n ka n kɔrɔw bonya bon ne kɔni bolo o de ka ɲi adamadenya n'i bɛ fɛ k'i sago sɔrɔ diɲɛlatigɛ la bi n'i ye artiste wuliko kurani ye mɔgɔ mɔgɔ b'i ɲɛma i kan ka bonya i kan k'i majigi a ye de o bon ne kɔni filɛ majigi n bɛ majigi de toujours majigi de ka di n ye n ka majigi n kɔrɔlamɔgɔw ye awɔ tiɲɛna majigi kɔni o ka ɲi nɔ parce que mɔgɔ n'i b'i majigi mɔgɔ yɛrɛ ye a bɛ se ka kɛ sababu ye mɔgɔ caman yɛrɛ b'i ye olu bɛ se ka i gɛrɛ u la i kɔrɔw ye u b'i gɛrɛ la ka i dɛmɛ parce que i b'i majigiw ye ok an y'o faamuya mais Jɛnɛba a ma ban dɛ bamanan dɔnkili anw ka baara yɔrɔ fila a tigi ye fila ye e Jɛnɛba ye fila ye ne Jɛnɛba ye numu ye mais i bɛna numu dɔnkili de da Jɛnɛba an b'o lamɛn numu fasa de ka di ya d'accord frère foyi t'a la a ye sama fo Jɛnɛba ye numu ye de numu den sarama a ye sama fo Jɛnɛba ye numu ye de numu den sarama ne kulela numu na min bɛ yiri dɔn ne kulela numu na mun bɛ fan dɔn Jɛnɛba ye numu den ye Jɛnɛba n ye fulakɛ kunkolo dɔ d'i ma ayi fulaw ma bɛ min fulaw tɛ bɔ numuso kama dɔɔni Jɛnɛba komi émission yɛrɛ b'i fɛ ka se a kuncɛyɔrɔ ma Jɛnɛba dumuni jumɛn de ka di e yɛrɛ ye dumuni bɛɛ la dumuni yɛrɛ dumuni bɛɛ ka di ne ye dumuni bɛɛ ka di ye dumuni bɛɛ ka di ne mais i b'a sɔrɔ to ka di ne dɛ fila bɛ to dɔn sikasogo ta e to ye koyi ala Jɛnɛba ka di ne bɔ filaya yɛrɛ la to ka di ne fo k'a faga Jɛnɛba
kuma ka laban jumɛn b'i bolo sisan k'a fɔ an labɛnni jamaw ɲɛna comme émission sera kuncɛli yɔrɔ ma. Bon kuma ka laban min bɛ ne bolo k'a fɔ lamɛnni jama bɛɛ lajɛlen n bɛ n ka faniw fo k'u bɛɛ ni cɛw ni barajiw yɛrɛ ye ka ne kanu sans condition minnu bɛ Abidjan minnu bɛ Burukina minnu bɛ Faransi n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen u ye ne kanu u bɛɛ n'u bolola hɛrɛ de bɛ na minnu bɛ Kayi n bɛ Kayi kaw yɛrɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya kojugu u bɛɛ de ye ne kanu ani Narakaw n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye n ka somɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo ka Fatimu fo yan fo Morila ka Yayi fo fo Buguni ka Sikasokaw bɛɛ lajɛlen fo ka famille Faya fo n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ka famille Kulubali fo n terimuso ɲuman yɛrɛ bɛ Astan Kulubali k'a fo to kalaman tɛ dɛsɛ na Sikaso ji kalan tɛ dɛsɛ na a n'a ka maramu u bɛɛ lajɛlen ka foli b'u bɛɛ de ye awɔ u bɛɛ lajɛlen foli mɛ sisan Jɛnɛba i bɛ Mali kunnafoni yɛrɛ fasa dɔ da sani ka Mali kunnafoni fasa da ayi bi n ka galadonna fo koyi Umaru Gala Baron Umaru Gala ma nɔgɔ bazɛn do la dɛ n'a y'i ka bazɛn do a bɛ lakale dɛ n'Ala sɔnna ma problème foyi t'a la n b'a fɔ a ye a b'a hakili to o la sumaya ne sɔngu sumalen do jama ne sɔngu sumayara dante sabali de fira de ye kunnafoni jama ne sɔngu sumayara sumaya ne sɔngu sumalen do jama ne sɔngu sumayara dante sabali fira de ye kunnafoni jama ne sɔngu sumayara n'a kɛra kunnafoni jamana ye jama ne sɔngu sumayara n'a kɛra Jɛnɛba kanu de ye jama ne sɔngu sumayara n'a kɛra numuso kanu de ye jama ne dusu sumayara Jɛnɛba bɛ dɔ sɔrɔ tu bi sa Jɛnɛba o jara yɛrɛ an bɛ an ka salontigiw fo salon Layiza kɛrɛnkɛrɛnnenya la Maladɔ tanti Maladɔ an b'a fo danti foli min na k'an lamɛnni jama bɛɛ lajɛlen fo k'u to u sigiyɔrɔ la an b'o de fɔ ɲɛna an b'a ka dankɔrɔbaw de ɲini ka n'u présenter aw la k'u ka ko ɲɛdɔn k'u fɔ aw ɲɛna k'aw to fɔ sigiyɔrɔ la aw kana ɲinɛ a ka j'aime ani commentaire kɛ Mali kunnafoni vidéo kan aw k'an bɛn wagati wɛrɛ